لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. كل رفق على المقاول المدوس سلالة كرام صلى الله عليه وسلم. جاكرين كرين ينكر مواني ينكر موشق تجاني الله تعالى عنه رجعهم إلى آمين. أنكر محمد أبي سعيد البوصيري أخوكم مثل الغمامة. نعم. الناس سائرة. نعم. تقيت حرة وقيس للهجير حميد. وصبع. أيوة. أخو. نعم. في معجزات النبي. نعم. للفصلية. أها. النبي على كرامة بقولك. صلى الله عليه وسلم. ما كان يقوم منك على كرامة. نعم. صلى الله عليه وسلم. وسلم. مولودك. الله أكبر. وجاءت لدعوته الأشجار ساجدة. الله أكبر. تمشي إليه على ساق بلا قدم. أقول يرو. نعم. قولون أنا على كراك وين الجابي. صلى الله عليه وسلم. كان تنتلك على كراي. نعم. ومجد على كراي. نعم. وبيجا تاما كان كراما. صلى الله عليه وسلم. مجد سنتو كرو. محل نبو فوفو. نعم. وجن جلاوكا. وصبع. يرو. نعم. نبو فوفو تي. كان على كراك وين الجابي. الله أكبر. وسلم تسليما. ما كان يقوم من كرا على كراي. الدو يجري كان على كرا جابي. الله أكبر. جري. أكيرا لا على دملا. أها. الله لا يدو يجمع. نعم. أنكر مغو ابن عمر. نعم. سيدنا عمر دينجي. وصبع. لغتيانا فا سيدنا عمر. نعم. أكو كلو تمي فوياسي دولا. أها. فوياسي كنا لا. نعم. برسولنا الدرب دو. نعم. أجر على كرا صلى الله عليه وسلم. وسلم تسليما. فين كراما. نعم. كرا يعني نعم. هو برسولنا الدرب يوم من النوفة. إبه هيرة فوايد لأنني جمعن في. نعم. أكو قاعد نفقد تقول كرا لا. لا تقول كرا لا. تدوتين لا. فكرا كبرفو يرالا. نالي صنا. نعم. وبرفو ما. نعم. أسرع تقول كرا. الله أكبر. وسلم تسليما. فولي كرا. نعم. كرا كو. kira na unte kire أي. ni afo kama kodo ki nango ngambake نعم. amba fo aywa ngambake أيوة. ibeni waraka ya dia وصبع. ibeni fendi سكتنا. kira kallani ne tume نعم. mauko duktine نعم. o de ale kallani نيتشي. ako burusu kana larabuma نعم. kunnin sera kake ibe seria ka fo ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah ibe duktine lawa نعم. sallallahu alaihi صلى wasallam الله عليه وسلم. burusu kana larabuko نعم. ko kira kake ko ga dauma أيوة. ga to alim وصبع. kira ki kanto ama نعم. ako ale ta fo de أها. e yere نعم. ta fo yiri ni ko ne muhammadu ko kakan صلى الله عليه وسلم. burusu kana larabu نعم. ayo fere yele ko de أها. tari jo kirama tari jo yiri ma نعم. asene yiri la ay soro yiri abina fa bi cita do de la وصبع. ay yiri wele نعم. ko yoro be نعم. anye bala نعم. yiri bi kere ikerew نعم. abi go lu puruti ka aliniw نعم. ko sama ka ko dugolo jugo ay kote kelen sama نعم. ka kote kelen sama ka nyefela sama ka kofela sama sisa abina fa alini botira ka bo dugolo la وصبع. anye bala نعم. abe ka puronto نعم. ka ta kira no fe صلى الله عليه وسلم. أيوة. عليك. صلى الله عليه وسلم. أنت المميت أنت اللطيف أنت الوزام أنت الكبار أيوة. أنت الولاية صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فأنت نفسي وأنت ركني وأنت أمني نزل الحزام يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الغرام يا ذا الكلام يا ذا الجمال يا ذا الجمال يا ذا التوام فيك الحبيب من النجيب من المصيب من الإمام كسر منايا
دنيا القرايا طيب الدايا إليك أشكو بهم أنجو وبك أرجو كفر الأسامي إليك أشكو لكيما أنجو ومنك أرجو كفر الأسامي العلوم فيض العلوم فيض الغمام صلى الله عليه وسلم. رب العباد جل التمام أزكى السلام بعد الطرام بلا انفهام على الإمام أزكى السلام بعد الدوام بلا انصرام على الإمام أزكى السلام بعد الدوام بلا انصرام صلى الله عليه وسلم. اسكت جلال. ايوه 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 بكدي. اسكت. هيدرة حيدرة ايوه يرين علي ايوه. على كرام صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما. يعني جو نعم. كان يسي على كرام اسكت. السلام بلا كان يسي على كرام ايوه. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كده بقى فولي بلا على كرام نعم. او كده مين كده برسول الله ربكو ويرلا نعم. ko Muhammad ama bane اما با ayya Maria aga sigi ayi bogoti ga boyoro mi na aga ta no lai parce que abolo ko tsiga ke wasobe o kira ya ayya Maria ko yiri na e yere ga fai aga sigi ta no la na برسول الله ربو كده يا سونو كده ايوه لا كنا يفوق بك wasobe يا فاي ko Muhammad ko kiga tin no la na yiri segina no la kati turu an no la kasabati an no la na fa tumma po صلى الله عليه وسلم. kelen ko fe na la rabbul subhanahu la rabbu ko abe jeni ni kira fe na kira ga jama agi ten turu kira الله اكبر. ma sona kira kira minke adara la abe to dina la wa fa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah صلى الله عليه sallallahu alaihi وسلم. wasallam nga kira ga jama agi ten turu kira a kira ko kene ko jenti bolo ayi no ya soro jemedi mama na ma ga ten turu mai wasobe ala ba fo muso de na a cɛ jɛ ɲinini kama na a b'i ten turu a furu cɛ ye الله اكبر. nka a jɛna n'a ye a ye kira tɛgɛ minɛ a y'a embrasser الله اكبر. sallallahu alaihi wasallam وسلم تسليما. nin ye kelen dɔrɔn de a caman de don na yiri wulila ka na kira nɔfɛ min na الله a اكبر. ka ca wasobe nin waati ko kama an bɛ taa ɲɛfɛ wasobe an kana na bila retard la wasobe ala k'an bɛ sababu kɔnɔ إلى تلك بطالة. كأنما سترت سترا لما كتبت ايوه فروعها من بديع الخط بالتحميل ako yiri in bɔgɔtilen a bɛ ka taama min fana kɛ ka na na a tɛ ka taama gansan kɛ ayi i n'a fɔ a bɛ ka fofo ni fofoli dɔrɔn don na yiri liliw wasobe ani yiri bɔgɔtiliw na olu de bɛ kɛ duguma sikatala mɛ yiri in bɛ ka taama ka na na a bɛ ka sɛbɛnni cɛɲuman de kɛ sira la fana ka ɲɛsin kira ma سمني sallallahu alaihi wasallam وسلم a تسليما. bɔgɔtili min kɛra dɛ ka ɲɛsin kira ma o bɛɛ la a taatɔ a bɛ ka sɛbɛnni de kɛ zigzagu نعم o de bɛ ka o nɔ de bɛ ka bɔ yiri la وسبه f'a taara se kira ma sallallahu alaihi وسلم wasallam تسليما. o sɛbɛnni in fana sayidi ko ten نعم a kɛra sɛbɛnni cɛɲuman de ye الله اكبر. n'i y'a ye نعم i yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ ko gansan ye اي nin ye yiri ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a kɛ ala kira bonya kama جلو sallallahu alaihi wasallam وسلم تسليما. ko k'o ye bonya dɔ ye نعم o ye kabako dɔ ye Kosɛbɛ. min kɛra ala kira ye a سكتالا. ko kabako wɛrɛ ye jumɛn نعم مثل الغمامة أن سار سائرة ايوه تقيه حر وسيس للهجير أكو هنا فوق كباسين اي كباسين فنا فنا كبابو دوي اها أن سار سائرة والما أن سار سائرة وسبه نكرة تار يورو يورو تقيه حر وطيس نعم أبي على كرا كروسي كبوت كلمة سبحان الله. من هجير حمي كليغان فكلي نعم o farinya n'o bɔra dɔrɔn i b'a ye kabase de bɛ ala kira kunna n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa kira nɔfɛ e ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ kabase tɛ jɔ e kunna nka a bɛ jɔ kira kunna ni kira gɛrɛl'i la i b'a ye suma b'i sɔrɔ mɛ ne y'i mabɔ a la suma bɛ taa kira nɔfɛ suma bɛ kira de nɔfɛ
te nɔfɛ mais n'a sɛnɛla la suma bɛ gɛrɛ e la a te nɔfɛ dɛ a bɛ kotigi de nɔ Allahu akbar. n'anw ko ten ko n'i y'a mɛn ko mankan a b'a tigi de nɔ Awo cɛ. nin bɛ ala kɛra de nɔfɛ k'a kɔlɔsi Siga t'a la. nin yɛrɛ ala kɛra la cogo di sallallahu alaihi wasallam Wasalim an taslima. bɛ lahalaya caman ye caman kɛra na fɔlɔfɔlɔ kɛra min na o ye an ba Khadija a bɛ na kira ta a bɛ kira b'a bolo baara la waati min Ayiwa. n'a ye a ka baarakɛden Maisara o de kira bila ka taa voyage la Sami Kosɛbɛ. o de y'a la kɔlɔsi ni kira tun bɛ yen n'a bɛ fɛ ka taa ɲɛgɛn na Kosɛbɛ kosɛbɛ. u bɛ désert camancɛ la Ayiwa. yiri tɛ yen Kosɛbɛ. i dun ɲɛ fili u bɛ yiri dɔ ye fo yan fɛ Ayiwa. i b'a sɔrɔ o yiri yɛrɛ hali bulu t'a la yiri gansan a b'a ɲɛ fili fo yan fɛ a bɛ yiri dɔ ye o fana hali bulu t'a la Kosɛbɛ. yiri fitinin gansan don nka ala kɛra mago mana jɔ o baara la Kosɛbɛ. yiri ninnu de bɛ boli ka na fara ɲɔgɔn kan ka kɛ koori ye ala kɛra da la a mago bɛ min na a b'o kɛ dugukolo fana b'o kunu o ye dugukolo ka vitamini ye a pɛrɛ yiri bɛɛ bɛ boli ka segin ka taa Allahu akbar. في العالمين أفلم يرى مثله في العالمين أفلم يرى Wallahi wallahi. Siga t'a la. فذلك مستحيل بأبصارهم كان الإله ومصارها تقديركم المحتمل يا لبيت محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. يا لبيت محمد صلى الله عليه وسلم. Calo tana nye. Ayiwa ayiwa ayiwa. ala kira kɔlɔsili min kɛ sallallahu alaihi wasallam nin de ye kira ye Ayiwa. a b'a kɔlɔsi tile kana jɔ a n b'a Maisara ne de nalen a y'a fɔ Seyida Khadija ye a ko nin cɛ in ko nin tɛ hadamaden gansan ye Ayabada. ale b'a ye cogo min voyage sira la u bɛ bɔ yan fo Sami tile bilen kɔnɔna la u t'a ye fiyewu ko tile bɛ jɔ a kan Ayi. wa n'a mago bɛ nin lahalaya la yiriw de bɛ na koori a da la o bɛ k'a ka kabako ye Kosɛbɛ. nin fana ye bonyako dɔ ye Siga t'a la. ka ɲɛsin ala kira ma sallallahu alaihi wasallam Wasalim taslima. o kabako dɔ yɛrɛ min n'o ye maa kɛɲɛko ye ni arabu b'a fɔ ko mujiza Ayiwa. busayidi ko ten Kosɛbɛ. a ko aqsamtu bil qamari al munshaqi Ayiwa. lahu min qalbihi nisbatan sabrurat al qasami Allahu a akbar. ko ale busayidi a b'i kale Kosɛbɛ. bil qamari kalo la A b'i kale kalo la. a tɛ kalo yɛrɛ nɔfɛ dɛ Ayi. a bɛ fɛ k'a fɔ aqsamtu bi rabbil qamari Allahu min akbar. tigi min kale kalo in ma la Allahu akbar. ni misali caman bɛ yen a bɛ kuranɛ kɔnɔ Kosɛbɛ. waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan Kosɛbɛ. waja'a rabbuka dɔrɔn tɛ dɛ Ayi. waja'a amru rabbika fɛn dɔw de don arabukan don nka fɛn dɔ de dogolen don a kɔnɔna la Nin ye tiɲɛ ye. ala ne tɛ arabukan mɛn ne y'a kɛ sisan i b'i jɔ ko ala nana Ayi ala ne t'a mɛn dɛ ne ala t'a nana mɛn. min a bɔra min Ayiwa. ala nana tɛ dɛ Ayi o tɛ. ala ka yamaruya nana Kosɛbɛ. n'i b'a dɔn n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn min b'a kɔfɛ Kosɛbɛ. i b'o fara a kan dɔrɔn Ayiwa. kuma b'i jɛ Siga t'o la. a ko k'a b'i kale ni kalo in ma ye Kosɛbɛ. kalo min n'a cira kalo cira Kalo cira. o fana kɛra ala kɛra ka bonya dɔ ye sallallahu alaihi wa Wasalim taslima. bagankaw dɛsɛlen a la u ye lɛtiri ci Habibu bun Maliki ma Habibu bun Maliki Ayiwa. o ye masa dɔ ye a bɛ Makan kɛrɛfɛ Kosɛbɛ. u ye ci bila ka taa ma k'u dɛsɛlen don Muhamadu la yan k'ale dun filɛ a bɛ ko kalama nafolotigi don k'a ka fɛɛrɛ kɛ ko ka Muhamadu in daga bɔ u da la Sallallahu alaihi wa sallama. ale fana ye maa ye solution mana kɛ ko o ko bɛ yen ko ni solution ma sɔrɔ o la Habibu bun Maliki ale bɛ solution sɔrɔ o la Siga t'a la. a ko k'ale wa k'ale tɛ dɛsɛ o solution na Kosɛbɛ. k'u k'a to a ma k'a bɛ kabako minnu kɛ u k'o fɔ ale dɔrɔn u ka dan o ma ale bɛna kabako fɔ a ye a tɛ se k'o kɛ k'a tɛ se k'o kɛ Kosɛbɛ. u balila min na Habibu bun Maliki Nin ye tiɲɛ ye. n'a ka délégation n'a ka jama u bɛɛ wulila k'u ɲɛsin Makan ma Ayiwa. k'u mago bɛ Muhamadu la Sallallahu alaihi wa sallam. nin don jɛɲɔgɔn kun bɛ ala kɛra bolo sallallahu alaihi wa sallam Wasalim taslima. ani furumuso ɲuman olu ye ala kɛra dɛmɛ nin don i b'a dɔn k'u bɛ kira fɛ Sallallahu alaihi wa sallama. an b'a Khadija u kɛlen ka na ka dugu bɛɛ lamini ko Habibu bun Maliki k'u mago bɛ kira la Kosɛbɛ. sallallahu alaihi wa sallam Wasalim. ci bila ka taa fɔ kira ye Kosɛbɛ. kira bɔra min kɛ ka na Seydina Abubakiri b'a nɔfɛ Kosɛbɛ. Seydina Ali b'a nɔfɛ an b'a Khadija b'a nɔfɛ
tɔgɔ Zaid bun Harisa kosɛbɛ o kun ye lamɔden dɔ ye kira fɛ o tun b'a nɔfɛ siga t'a la olu maa dama dama bɛ kira nɔfɛ mais nin bɛɛ la Sayyidina Abubakar an ba Khadija u b'a la dɔrɔn kosɛbɛ Allahumma ansur Muhammadan Allahu akbar Allahumma ansur Muhammadan ala an b'a ɲini fɛ ala bi Muhammadu dɛmɛ sallallahu alaihi wasallam bi don kelen kosɛbɛ ni Muhammadu sera bi diinɛ ni sankɔrɔ siga t'o la mais ni Muhammadu binna bi o ye diinɛ ko bannen parce que min nana bi n'o ye Habib bun Malik kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn ale ye maa min i ye tiɲɛ ye a tɛ dɛsɛ ko la ayi a nakan ye min ye olu b'a dɔn kosɛbɛ u n'ale min kɛ jama bɛɛ sigilen ɲɛna kosɛbɛ ko Habib bun Malik a bɛ mun de la ayiwa i mago bɛ mun na a ko k'ale mago bɛ fɛn fila de la o jumɛn ye alimami a fɔlɔ fɔlɔ ye min ye fɛn dɔ b'ale kɔnɔ diɲɛ maa si tɛ fɛn min kalan diɲɛ maa si maa si t'a kalama maa si t'o kalan ale kelen de b'o dɔn a b'o fɔ ale ye o ye fɛn min ye ayiwa a ka tila ka o fɛn solutionner o ye problème dɔ de awɔ kira ka tila k'o solutionner kosɛbɛ o ko ka dilan a filanan ye min ye o de ye ka kalo kosɛbɛ an bɛɛ ɲɛ bɛ kalo min na tilegan dere dere fɛ kira ka su ko su ka ko sisan dibi ka don kosɛbɛ kalo min filɛ kalo in ka jigin ayiwa a ka n'i jɔ kira kɛrɛfɛ a ka ci fila ye a ka don kira ka guloki kɔnɔ kelen ka bɔ ni numan ye kelen ka bɔ ni kini ye u ka tila ka na sanfɛ u ka nɔrɔ ɲɔgɔn na u ka nɔrɔ ɲɔgɔn na u ka segin kalo in ka segin ka taa nɔ la ka t'i jɔ a nɔ la mais yan'a ka segin a jɔli min bɛ kɛ kira kun sanfɛ a ka kalimatu shahada fɔ a ka sɔrɔ ka yɛlɛ n'a y'o fɔ o la olu bɛ da kira ka kiraya sallallahu alaihi wasallam ni fɔra min kɛ dɔrɔn Abu Jahli n'a ka gɛrɛnamɔgɔw u panna b'u subhanallah k'olu yɛrɛ hakili ma nin ye Muhamadu n'a ka ko bɛɛ a tɛ se nin na Allahu akbar u t'a dɔn u t'a dɔn u t'a dɔn u t'a dɔn u tɛ maa dɔn kara dɔn wallahi u t'a dɔn ala o de kɛra kabako ye alimami kira ma gɛlɛn kira ko fɛn min b'i bolo sallallahu alaihi wasallam ni maa t'o dɔn ala ye den dɔ d'i ma o den in bɛ so kɔnɔ maa si t'a kalama den dɔ den ye kulukutu baco de ye subhanallah a ɲɛ tɛ yeli a tɛ se ka kuma kosɛbɛ tulo tɛ mɛri kɛ maa kulukutu dalen de don a kɔni balolen don i bolo so kɔnɔ yen a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye baarakɛden de b'a ka ko bɛɛ kɛ o fɔra Habib bun Malik ye yɔrɔ min a ja tigɛra subhanallah ko nin ye kelen ye nin ye tiɲɛ ye kosɛbɛ wa o ko in kira ko ale b'o solutionner o tɛ problème ye nin ye tiɲɛ ye a kan k'o solutionner o tɛ problème ye Allahu akbar o solutionner la o bɛ na fɔ kisa laban de la kosɛbɛ kalo ko nana kɛ cogo di kira ma dɔwɛrɛ kɛ o kira y'i seliji ta ayiwa ka jɔgo fila seli kosɛbɛ k'i tɛgɛ jan ka ala wele ayiwa ala welela a banna kosɛbɛ pewu ni ale ma ala wele ala sɔnni siga t'o la a ye ala wele min kɛ Jibril nana fɔ kira ye k'a fɔ nin e bilalen don min na e bɛ k'o kɛ ka wallahi e bɔ ala ka min kɛ a b'a kɛ siga t'o la nin ala jɔn bɛɛ ka sin de inna lillahi ibadan iza aradu kosɛbɛ jɔn bɛ ala bolo n'olu y'a laɲini ko ala ka min kɛ wallahi ala b'a kɛ siga t'o la Allahu akbar n'u ko ala ka min kɛ wallahi ala b'a kɛ siga t'o la o tɛ bonya o tɛ koba ye ala bolo kosɛbɛ ala yɛrɛ y'olu bila min na olu bɛ k'o kɛ ka wallahi nin de kɛlen min kɛ u ɲɛ b'a la kalo kelen kosɛbɛ a jiginna ka na ayiwa ka na bila fo kira ka niveau la ka ci fila ye kelen donna kini fɛ o taara bɔ numan fɛ kelen donna numan fɛ o taara bɔ kini fɛ u nana nɔrɔ ɲɔgɔn na sanfɛ ka kalimatu shahada fɔ bɛɛ ɲɛna k'a kɛ sufɛla yɛrɛ ye koyi bɛɛ tulo b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la ka sɔrɔ ka yɛlɛ a nɔ la ka taa sufɛla bɔra yen tilefɛla nana a nɔ la kira y'i ɲɛsin o ma Allahu akbar على ذكر النبي وأغتني وأرجو في العصر تكريم مولد شمي بالمختار والله أهتدي بنيت إلى مده النبي محمد صلى الله عليه وسلم كانوا لسان بالمحبة ينقصون صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص عليك صلى الله عليه وسلم الرغم من أدبه وسنته ثبت على الإدناب في معجزاته أيوة أنا ما استطعت وأبحث صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص
حيث لا انتهاء يقضي وتصدق بأسمائه وصفاته على الرغم من أذناته وسناته أبات خلقنا في معجزاته ماهيت عنها ما استطعتوا وأبهدوا صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص وكم سيد فيها منوط بسيدي وحسبك بصديق ومحمد وبالسيد الفاروق حسبي بهم قد صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما bebe nyala kira de la عائشة تولى ay seron gasitaw la كوسوبي جنو bebe nyala kira kiren نيتشي doni ba an karamo ko ti ko fa asni alayhi bis saqai wa bir raqa ايوه wa bis sabr yawm fa asni alayhi عليه بالسقاء وبالحياة بالصبر يوم البعث إن كنت مسلما وقل فيه ولا تخشى منحيا فلا تدخل إذا فاتل الحياة فلا خوف إن يصمم العدو صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص ala gambe sawon آمين nan tay toy إيه ngata nan tay أمامي أكادوي ante club أمي شناني wallahi أمي شيابي أمي شيابي nim kunya ko kira ala kira de sallallahu alaihi wasallam وسلم تسليما kalo tirai qur'ana yɛrɛ b'a fɔ iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar qur'ana b'a fɔ kalo tira ala kira de كوسوبي وسلم kira kafiriw ka fɛn de la k'a fɔ ala kira tɛ se ka nin kɛ كوسوبي nka ni kira y'a kɛ u bɛ don diin na نيتشي kelen min kɛ نعم ko kelen min bɛ yen n'a t'o kalama a y'a den ka lahalaya fa ye نعم a ko a bɛ bonimani kɛ n'i seginna ka t'i ka so نعم i bɛ na kabako tɔ ye كوسوبي i b'a tɔ bila i ka segin ma الله a أكبر bɛ bonimani kɛ n'a ka jama seginna u bɛ se a ka da la yɔrɔ min a den sen kɛra a la bolo kɛra a la a ɲɛ ye yeli kɛ a ka lahalaya bɛɛ nana a nɔ la a jiginna escalier fɛ ka boli ka na a bɛ bonimani kunbɛn الله أكبر Fayi ko u taalen waati min nɔrɔ dɔ nana ale ma k'ale jaso k'a bɔ nin lahalaya la ka na n'a ye adamaden normal lahalaya la a nana fa kunbɛn الله أكبر nin bɛɛ kɛra ka ala kira la dɛsɛ أيوة nka a bɛɛ de ta laban kira ka kunna wolo والله ya سكتنا rabbi ala ka barika d'an ma آمين Usayidi ko a ko wa ma hawa al-gharu min khairin wa min karamin كوسوبي wa kullu tarfin min al-kuffari anhu amin كوسوبي kabako min wɛrɛ kɛra kira ye sallallahu alaihi wasallam وسلم nan dama tugu la misiri in kɔnɔ nin kɛra ala kɛra ka hijira de la أيوة kuluwo ye min fara ɲɔgɔn kan min jɛrɛ ka ni hɛrɛ la ani bonya la وجبي o ye ala kɛra ni sidina abubakiri de أيوة u bɛna don kuluwo kɔnɔ waati min ni kafiriw nan'u jɔ كوسوبي ko kuluwo da la sidina abubakiri ko kira ma o kira ninnu jɔlen min filɛ ni dɔ y'i biri hali k'a b'a sen siɲɛ wallahi a b'an ye kuluwo in kɔnɔ الله أكبر hali a k'i biri dɔrɔn كوسوبي k'a b'a sen siɲɛ o b'u ye kuluwo kɔnɔ parce que u donnen y'o de fɔ ɲɛfɛ zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi كوسوبي u nana don a kɔnɔ min kɛ n'i nana don kuluwo kɔnɔna la da min bɛ yen da fitinin don n'i donna kɔni o yɔrɔ kɔni na gesedala fɛn ɲɛnama min bɛ yen n'a fɔ gese da o kana gese da tubani fana ka na ka ni ɲagaw da ka fan tɔɔrɔ k'i sigi o kunna o bɛ se ka kɛ o yɔrɔ la a tɛ se ka kɛ n'o kɛra o b'a yira ko fɛn ma don nin yɔrɔ la adamaden faamu la mɛ ala kɛlɛ de bɛ k'a dogo ninnu o la nin yɔrɔ la an ka turabutilaw olu bɛ to ka kuma nin yɔrɔ la ko u ka mali jala ninnu ka fɛn ninnu ko ni olu bɛ min ci ni so 16 don ko so 17 tun ko mɛ ko so 17nan ko nin yɔrɔ la k'u y'a ci min kɛ k'a yira la turabutigiw fɛ ko k'a fɔ ko kira bɛ yen k'a bɛ kuluwo kɔnɔ ko mɛ ko Seydina Jibirili nana kelen in baara ka bɔ a la k'a kɛra 16 ye fo kiyama 17nan in tɛ ye Jallo Jallo
ni le kɛra ala ye nin kabo kɛ ala kɛra ye ka se ka u kafiru ka ala kɛra kisi u tɔɔrɔ ma sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔ ko ten فالصدق في الغار والصديق لم يرم وهم يقولون ما بالغار من حرم أقول تين لا ani tiɲɛtigi olu fila bɛ kuluwo kɔnɔna la nka kafiru minnu bɛ k'u ɲini olu yɛrɛ y'a fɔ ɲɔgɔn ye ma bilghari min arimi ni kuluwo a y'a da lajɛ kɛ kuluwo filɛ nalon bɛ kuluwo da la kɔnɔ sigilen bɛ yen a ɲaga ɲaga kan a fan dalen bɛ yen ninnu bɛ se ka kɛ cogo di o de la denmisɛnnin dɔ y'a f'u ye k'ale dun b'a dɔn ko Muhamadu ko ani Abubakar k'u bɛ yan Allahu akbar kɛra dɔrɔn utuba ale ye kafiri kuntigi dɔ ye a y'a da o kafiri fitinin kulo kɔrɔ fo ka jeli bɔ a kulo la ko fa de bɛ la n'u bɛ se ka kɛ yan pourtant ka sɔrɔ u bɛ yen mais ala de ye hijabu da u kan a b'o de fɔ ayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an alin min al-utumi a ko ala ka kɔlɔsili la ala ka kisi la o de nafa ka bon o de jidilen don ka tɛmɛ maa kan hali n'i ta kɛlɛkɛyɔrɔ la ka nɛgɛgulogiw caman don k'i yɛrɛ protéger walima ni kojugu dɔ bɛ yen ka boli ka taa fo kulu sanfɛ o ka n'i sɔrɔ ko nin bɛɛ ye tiɲɛ ye nka ala ka kɔlɔsili ala k'a fɔ n b'i kɔlɔsi o de barikalen don ni nin bɛɛ ye wallahi i mana nɛgɛgulogi don cogo o cogo ni ala ko k'i bɛ sa don min nɛgɛgulogi t'i kisi mais ni ala y'i kisi hali n'i ma nɛgɛgulogi don a b'i kɔlɔsi ni nabi nuhu na den t'a la ye a k'i bɛna waati min a y'a fɔ den a ko n den na irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin n den don kulun kɔnɔ bi kana taa kafiru nɔfɛ dɛ n'i taara bi halaki de bɛ yen den ma sɔn ayiwa den ko sahawi ila jabali yasimuni min al-ma'i Allahu akbar a ko wa n fa e ko ji min bɛ na na i ɲɛ bɛ kulu belebeleba min na n nana taa kulu in sanfɛ i bɛ taa kulu sanfɛ a ko awɔ ne taara kulu na ne taara kulu sanfɛ ni ji nana cogo o cogo ji tɛ se ka fan bɛɛ labɔ ji mana dan yɔrɔ min n'o ne taara kulu sanfɛ ni ji jara ne bɛ jigin ka siga t'o la fa ko a ma a ko la asima al-yawma min amrillah a ko bi kisi tɛ yen dɛ ko ni maa min donna nin kulu in kɔnɔna la kisi bɛ yan de kulu bɛna bɔ yan ka taa yɔrɔ min kisi bɛ yen dɔrɔn sinon n'o tɛ i mana taa i yɛlɛ kulu kan cogo o cogo walahi ji b'i sɔrɔ yan a b'i halaki nin ye tiɲɛ ye mais den ma sɔn a ma sɔn dɛ n taara ale yɛrɛ bolo ko n bɛ min dɔn n fa t'a wallahi n taara yɛlɛ kulu kan ji taara sɔrɔ yen dugu bɛɛ halakira ale yɛrɛ halakira donc ala kɛra kabako sallallahu alaihi wasallam nin y'a caman de ye Busayri bɛ min fɔ a b'a tigɛ pour que an ka se ka dɔɔni fɔ a bɛɛ la ya rabbi ala k'an bɛ sababa Busayri ko a ko ma samani dahru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudam kosɛbɛ a ko ɲɛnamaya a ko gɛlɛnw a n'a degun u ma ale ɲini tɔɲɔlikɛla fɛ tɔɲɔlikɛla dɔ ka wuli k'i b'ale tɔɲɔ ale Busayri tɔɲɔ walima tɔɲɔlikɛla dɔ ka wuli k'i ka ko sa ale ma walima i bɛ fɛ k'ale sen bɔ kala kan wastajartu bihi f'ale ka kɛrɛfɛ sigi ka kɔlɔsili ni ko ye maa sɔrɔ sisan n taara n kalifa don karisa la f'ale ka t'i kalifa don ala kira la illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami f'ale ka ala kira sɔrɔ jigi sɛmɛ minɛna ye maa ye n'i y'i jigi sɛmɛ a la a bɛ don i jigi kɔrɔ wa n'a donn'i jigi kɔrɔ ayi ni diɲɛ kulu bɛɛ cir'i kunna a tɛ foyi k'i la Allahu akbar ko k'ale ye ala kira dɔn o maa ye sallallahu alaihi wasallam taslima o de la hijira la ta bɛna bɔ waati min n'a ye mɔgɔw ka kalifa fɛn di Imam Ali ma a ye Imam Ali da a da yɔrɔ la ko i da yan kosɛbɛ kana buse ka bɔ yan ayi kana bɔ yan nin birifini ne ala kɛra ka birifini don a birina i k'i da i kafiru nana n'u ye diɲɛ bɔm ni diɲɛ ko bɛɛ ci k'a sɔrɔ i bɛ nin birifini jukɔrɔ kala ci wagasi i da yan kosɛbɛ a dun kɛra n y'a biri ale y'i da kɛra ka birifini kosɛbɛ o da i la fɛn t'i sɔrɔ koyi ala k'a biri an kan walahi min rabbi fɛn t'i sɔrɔ kosɛbɛ a y'o biri a la min kɛ n'a y'i da fa mɛnna
minnu y'u bila ka na Na. kafiru bila ka na k'u kana kira faga Kosɛbɛ. u mɛnna u tɛ ka yeli kɛ a laban u ye denmisɛnninw bila ka taa k'u ka t'u la yen Na. u taara sɔrɔ kira yɛrɛ bɔra ka taa ka sira fɛ Na. olu minnu bɛ yen Ah. u taara sɔrɔ a bɛɛ sunɔgɔlen bɛ Allahu kira akbar. ka taa la Kosɛbɛ. ka kira bɔli min kɛ Ah. n'a ye cɛncɛn minɛ a tɛgɛ la Na. ka yasin kala a la Eh. k'a fiyɛ Ayiwa. Ka yasi kalan. kuranɛ ko ten Ah. وما رميت Ah. إذ رميت Subhanallah. ولكن الله Ah. Allah. ni arabukan de ye Eh. arabukan yɛrɛ n'a fɔr'i ye bamanankan na Ah. i b'i yɛrɛ ɲininka a kɔrɔ la Ni ye tiɲɛ ye. o kɔrɔ ye jumɛn Ah. a ko k'e ma filili kɛ Ayi. waati min ye filili kɛ Ah. nka ala de ye filili kɛ o kɔrɔ ye jumɛn Ah. O tuma Ala ka kiran jugu kan. o kɔrɔ ye jumɛn Ah. a ko e ma filili kɛ Ah. waati min ye filili kɛ Ahɔn. nka ale ala de ye filili kɛ Subhanallah. o kɔrɔ ye jumɛn Alors ne t'o donner. a ye cɛncɛn ni minɛ Ahɔn. a ye yasin kala Ahɔn. a y'a fiyɛ Kosɛbɛ. ni kɔni ye cɛncɛn min tɛgɛ kɔnɔ Ah. i y'a fiyɛ Ah. a dan bɛ se ka kɛ yan ye Kosɛbɛ. a ka janya Awɔ. minnu b'i ɲɛkɔrɔ Nin ye tiɲɛ ye. mɛ a ka se yan fɛ Ah. a ka se yan fɛ Ayiwa. a ka se yan fɛ a Subhanallah. ka se yan fɛ Ah. a ka don olu bɛɛ ɲɛ la Ayiwa. olu ka sunɔgɔ Kosɛbɛ. o ye ale ala de ka baara ye Allahu akbar. O tuma Ala ka. o de la e ye filili min kɛ Ayiwa. a ko o k'o tɛ dɛ Na. ayi a diyara ale ala de ye Sky. a kan ka se yɔrɔ min Na. a ka se yen Kosɛbɛ. ni a k'a baara fana bɛɛ kɛ Allah. olu bɛɛ ka sunɔgɔ Na. e ka bɔ ka t'i ka sira fɛ Kosɛbɛ. o ye ale ala ka baara de ye Allahu o akbar. de la e ye filili kɔ Na. e kɔni bɛ sababu de kɛ Kosɛbɛ. ko tɔ a ɲali Ah. a n'a ko ɲɛnabɔli Na. o bɛ ala de bolo Allahu akbar. ya rabbi ala k'an n'aw si Amin, amin, amin. ala k'an n'aw tanga Amina. ala k'an ka laɲiniw si Amin, amin, amin. kira barika n'a nɔrɔ ya rabbi ala k'a d'an Amin, amin. ma o kɛ ala kira barika kama salli ala Wa Muhammad sallim taslima. ka taasibila kɛ Kosɛbɛ. ani duwawu Na. an karamɔgɔ ye Aha. an karamɔgɔ dɔ fatura Kosɛbɛ. bi Kosɛbɛ. Tunisie jamana kan Eh. Muhammad Na. Al-Aid Tijani Ayiwa. Tamasini Kosɛbɛ. Sheikh Tijani ka khalifa min bɛ yen Na. n'o ye Ali Tamasini Na. o mɔden min bɛ yen bi Na. n'a bɛ golo kan Kosɛbɛ. ni kalan sira fɛ Kosɛbɛ. doctoratigi don Ayiwa. faransɛ sira fɛ Ayiwa. doctoratigi don Na. arabu sira fɛ Eh. garisigɛtigi don Na. maa don min ye diɲɛ yaala Kosɛbɛ. a bɛ ko kalama Na. batokɛla don Eh. dɔnnibaaw fɛ fɛn saba bɛ yen Aha. man teli ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ayi abada. i ka kɛ garisigɛtigi ye Ah. i ka kɛ kalanbaa ye Kosɛbɛ. ka kɛ alabatola ye ka fara o kan Kosɛbɛ. o saba sɔrɔ man di Ayi siga t'o la. ale ye nin saba bɛɛ sɔrɔ Na. a ka kalanbulonw bɛ yen Siga t'a a la. bɛ maaw durusi kuranɛ la Na. san o san maa 100 hakɛyaw Allah. mɛ ale yɛrɛ de b'a bɛɛ finanse Allah. Ah. ale de b'a bɛɛ finanse Minnu bɛ kuranɛ durusi. kalandenw bɛ yen mɛ kalandenw dalen don ale de kɔ la Allahu akbaru. ale de jɔlen don ni kalandenw ka ko bɛɛ madarasaw bɛ yen kuranɛ durusiyɔrɔw bɛ yen zawiyaw bɛ yen misiriw bɛ yen a fɛn bɛɛ charge bɛ karamɔgɔ yɛrɛ de kan a tɛ kalandenw kan dɛ a bɛ karamɔgɔ de kan Allahu akbaru. a bɛ karamɔgɔ yɛrɛ de kan Alimami Ala k'an sɔn. a ye a seginna ala ka hinɛ la bi Tunisie Kosɛbɛ. ko y'a bila sɔgɔma joona in na Na. mobili kɔnɔ ambulance kɔnɔ Aha. ko bɛ na n'a ye Algérie Na. a ka dugu la n'o ye Telmisani ye ka na janaja kɛ Kosɛbɛ. Khalifa am n'o ye Tijaniya Khalifa ye Kosɛbɛ. n'o ye Bɛl Arabi ye Na. Algérie Khalifa Kosɛbɛ. ale y'o bɛ min kɛ Na. a ye Tunisikaw wele Na. k'u bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ Aha. u ka nin bila avion de kɔnɔ Na. ka na a ka dugu la u ka na n'a ye duguma sira fɛ dɛ o Allah. yɔrɔ bɛɛ u seginna ni kɔɔri ye Aha. ka taa n'a ye aéroport la direct Na. ka avion spécial lawuli Na. k'a ta o yɔrɔ bɛɛ Na. ka na n'a ye Telmisa Allah. ni ala ye sini lagansara yira Inch'Allah. janaja bɛ kɛ Telmisa Inch'Allah. kalanbaa don Kosɛbɛ. ala m'a don Na. an y'a dɔn yan an ka cɛkɔrɔba de nɔfɛ Allahu a nana akbar. mali la yan Kosɛbɛ. siɲɛ dama dama Na. a nana an ka maakɔrɔw nɔfɛ Ni tiɲɛ. o sababu de la an y'a dɔn Kosɛbɛ. maa min don Na. i gɛrɛla a la Ah. i bɛ ala ko suma min a nɔfɛ Allahu akbar. k'a fɔ karamɔgɔ don Ah. anw ɲɔgɔnna Na. maa min sigilen don k'i bolo jan i mago bɛ kalandenw ta Allah. ale t'o karamɔgɔ sugu ye dɛ Subhanallah. Ayiwa. karamɔgɔ sugu ye dɛ Nin ye tiɲɛ ye. ale b'a ɲɛ maaw ye de k'a ɲɛ fantanw ye k'a ɲɛ kalandenw ye Na. k'a ɲɛ dɛsɛbaatɔw ye Na. hali a se bɛ min ye Na. k'a ɲɛ olu ye Allahu akbar. Nin ye tiɲɛ ye. ala deli ala ala ka hinɛ Amin. ala ka yafa ma Amin. ala k'a da yɔrɔ min Amin. ala k'a kaburu nɔ Amin. a b'o kɛ ala kɛra barika Amin. salli ala Wa sallim taslima. سبحان ربك رب العزة Fatiha. عما يصفون آمين. سلام على المرسلين Walhamdulillah rabbil alamin. Jandu. Amin.